bele yele foka wali mando bi do kun damne ndene do mi to kalo tle kura mars kalo ale tle folo do samba fla ani muga ani kele limana ka bele yele foka barkada munum bika radio joliba la meni watina kuna fundi 7 minum bi bo dongo do limana alla nyini ni watin kolu krengere ni watin krengere ka kuna fundi 7 nu lakali aw ye ne kan kuna to mana temani sanga bisa bay fwase akanye tawma ola ansigira keneka kuma so konna la balma ke Amadou Diallo minye Musa Sanogoye ale de bolobe nege karafela Musa iban la jabi fini bo an singoro am soroga se kana gafe unofe kuna fundi 7 follow bi mimbe talike les échos wele a danye follow erela kuma kelembe minye semas mini obe Imam Mahmoud Diko togola limana o ka jala ka foko kelew ba konna la bi o ka bina fo nyingal de kele royalma kele minu ni oye fan ko kele oye karsa walma karsa limana o bebi ka ika fande la fasa nyingali kele do na solla ni ninte semasi ko ere a tika se a dabla yero ere ma sabu limana o ni sa kungolo o de sai ni o bora la kaba atobi to jurkisai a jala ka fo semasi mieni ni ale de blala senga koka Imam Mahmoud Diko ale hakilla la fasa nga bi ajala ka fo semasi kelen kono mamenu be ni olu ya ko nyene bo bawiye limana ni olu tiga nyon kan fo bi fasiri di sebe hajira ka fo abina fo farafara ni klaklalu de be jakulu bayin ko nalabi wala sa anyama minum be ina fo Isa Kaujim ani ministre mi rebe ni o be semasi kono Mohamed Salia Touré limana ko numbika kuma ufo nyoma bi kuma minu ni chena abe min ko fo ode semasi re abika sense ka sero dola a dabla ko kuma de bika fo wala la sello kono Isa Kaujim aye nye foli minke kuna fundila uye ni limana o kera iba fukuye tawuli furba mugula limana ka kera sababu yere mi semasi limana ashini ka siga do ala aklala ka idda se mima ministre ta to ma ni o Mohamed Salia Touré mimbe bara degeni bara ko kuna ministre la bi limana ka jira ka foko tanama ko fenfe baby mimbe semasi konala nabika labe ji jugoro ko abina fo Mohamed Salia Touré ale de be ka barake limana ni mina fo kunun teru o keme bi minu kumbe tere ala kunungo olu nyete fe ka da nyon kabi ola yingal de kele do kuna fondi 7 fe limana bede bi ka ire yinga yelma ko semas jonde bi ka kuma ufo kuma minu ni abina keka semasi a farafara a gelea dun limana ni jatemneke kata semasi blalla senga fo kana se bila a jarala ka fo mi puntike folo la no kera bi abe ma chama blaka ire nyinga sango réseaux sociaux nunka limana nini ko be sena ajala ka fo bi miye bele jele kon mika iga feretike fere mino ni o yembe se ka joro nyuma soro chogomina ola limana mumike sisa mami mbe ni ajala ka fo semasi ko akonya bele jele tameka si ale de koro Imam Mahmoud Diko limana bedumba don imam kumato ka kuma ni kola kabe ni kelengelena bele jele ku ka jisuma ke ukoljila limana mate wati kondo sabu imam akuma mandi fasiri ka kuma la ako ni odumbe sena limana ni farafrali mbe sena semasi konala coordination et mouvement de sympathisants de l'Imam Mahmoud Diko ni ale Imam Mahmoud Diko kele imakuma limana ko kasega ni ma ko fole minumbe ni ube utoro janfe ka kuma farma uchinyoma limana abika sero dola abina fo semasi ko ere limana ko ere de dabla todo ma chamanga jatemne uye limana no dumbe sena ajala ka fo Imam Mahmoud Diko dum aka ma chamanga ko luba asengoro madondo aka dina ko strategie la nga miya la politique koy chamango Imam Mahmoud Diko luna ka kilate kelen politique koy na mami ro yo kuma fo ye Isa Kaujim kelenyi akobi Imam Mahmoud Diko mi dine ko sirai tiendo halsa mado mami na ale nye joro do dine ko la nga minye politique ko kene ko nga limana ko ka yena o te kelenyi Imam nga fo Isa Kaujim de ni kuma fo ale mimbi ni
a ka wuli ka jɔ limanaw dɔwɛrɛ tɛ ko ka cɛmancɛ fanga a dɛmɛ f'a ye jɛkulu yɛrɛ bila sen kan n'u k'a ma ko ACRT limanaw ACRT min ni Isa Kawujim bɛ o ko kɛlɛ de la bi ko ka cɛmancɛ fanga dɛmɛ hali semasi ko a na kɛ o t'a fɛla ko ye bi ale min dun ye semasi coordinateur ye limanaw nin dun ye gɛlɛya damadɔw de ye minnu ni a bɛ semasi kɔnɔna la bi ɲininkali caman bɛ yen maaw bɛ k'o kɛ u yɛrɛ la fasedi sɛbɛn kɛmɛ ka minnu sɛbɛn a y'a jira k'a fɔ ko waati dɔ la ale Mohamed Saliya ci a ka taa fɔ Imam Mamudu Diko ye k'a fɔ gɛlɛya min bɛ semasi kɔnɔ a k'a lajɛ a ka kuma la ko Mohamed Saliya taara a ka kuma kɛra min ye ko a taara fɛn bɛɛ fɔ fo n'a kɛra ko ka kuma ko ka gɛlɛya bɔ semasi kɔnɔna la ko Imam n k'a fɔ Isa Kawujim ka jaabi kɛra mun ye ko a bɛna fɔ gɛlɛya min bɛ bi ale kun kɛmɛ ka danaya min da min ye Mohamed Saliya Ture kan limanaw a kun kɛmɛ k'a bila yɔrɔ la tiɲɛna bi ko a y'i bolo bɔ a kɔrɔ sabu a ye kuma minnu mɛn a da ka ɲɛsin ale yɛrɛ ma Imam Mamudu Diko waati min na a y'a ci ka taa ci ɲɛfɔ a ɲɛna limanaw ko o balale la wa ale min yɛrɛ ye ministre ye kuma kun kan ka bɔ a da min tɛ nin kuma ninnu ye nka limanaw a jala k'a fɔ min ye Isa Kawujim ale kɔni ka baara bi o bɛn bɛ cɛmancɛ fanga a lafasali ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛmancɛ fanga ɲɛmaa danga n'o ye colonel Asimi Goita ye limanaw a yɛrɛ kɛmɛ ka min yɛrɛ sankɔrɔta bi kosɛbɛ a ko min bi n'a a yɛrɛ jamanakuntigi kalata natɔ ninnu na maa min bɛna kɛ u ka cɛbɔ ye Isa Kawujim ka kuma la k'o de ye Asimi Goita ye wa maa don maa min ni u ye sira ka danaya yɛrɛ sɔrɔ maa min kan a ka kuma la limanaw k'o ye colonel Asimi Goita ye limanaw nin bɛ min ko fɔ o ye k'a fɔ semasi ko bi a bɛ ka se yɔrɔ dɔ la yɔrɔ min ni a ɲɛmaw yɛrɛ u bɛ k'u kɔ don ɲɔgɔn na a yɛrɛ ka kuma la ko ale a bɛ ka hakilila minnu ta sisan o ni semasi ka hakilila tɛ kelen wa ale ka miirina laban jɔrɔna laban limanaw jɔrɔna min b'a la bi o ye cɛmancɛ fanga dɛmɛni ye nka semasi ko o t'a fɛla ye ale tɛ maa si ka fɛn fɛn min bɛna ale bɔ o sira ninnu kan ayiwa kuma ye nin ye dɛ limanaw ne ka kuma tɛ an ye nin bɔ les échos welewele kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la ka bi kuma la politiki tɔn dɔ bɛ yen nɔ a jala k'a fɔ gɛlɛya b'a kɔnɔ bi n'o ye PRVM fasoko ye politiki ko sira la bi nin politiki tɔn in limanaw u tun bɛ ka san sɔrɔ kosɛbɛ kɔsa in na politiki tɔn in wasaden kalata min kɛra kɔsa in na u ye député caman sɔrɔ wa hali min ye jamanakuntigi kalata min tɛmɛna limanaw u ye fɛn kɛ fɛn min n'a balila maa caman na k'a sɔrɔ dun politiki tɔn don min ni denmisɛnnin don bi a jarala k'a fɔ PRVM fasoko min ye ɲɛmaa fila ye o b'a la wa biro fila o b'a kɔnɔna la biro fɔlɔ o bɛ Mamadu Sidibe bolo ale min ni a sugandira ka bila a yɛrɛ nɔ na décembre kalo tile 26 tɛmɛnen san 2020 min ye maa filanan ye sa ni o sugandira ka kɛ ɲɛmaa ye PRVM fasoko kɔnɔna la limanaw o kɛra u ka assemblée congrès extraordinaire min kɛra sibiri tɛmɛnen février kalo tile 27 san 2021 a jarala k'a fɔ Sanba Kulubali ale sugandira san 5 baara k'a bila o la parti n k'a fɔ section 36 minnu nana k'u ka congrès min n'o kɛra CICB la Bamako yan o kɛra sababu ye k'ale Sanba Kulubali k'a sugandi k'a kɛ PRVM fasoko ɲɛmaa ye bi limanaw bamananw ko ten ko fugulan fila kunkolo fila yɔrɔ tɛ se ka fugulan kelen kunkolo fila tɛ se ka don o kɔnɔ PRVM fasoko limanaw k'a kɛn bɛ fanfila ko ye indicateur ka kuma la n'i ye jateminɛ kɛ k'a bɛna fɔ assemblée min kɛra Mamadu Sidibe ale n'a nɔfɛ jama tɔw fɛ min kɛra décembre kalo tile 26 san 2020 dɔw ka fɔ la ko assemblée yɛrɛ tɛ dɔw ka fɔ la k'a bɛna fɔ parti bɛ fara ɲɔgɔn kan min nɔfɛ bɛn ani keleya min nɔfɛ bi ni u yɛrɛ ka fɔ la Sanba Kulubali ko ale b'a ka san 5 baara in bɛɛ lajɛlen bila bɛn ani keleya de kɔnɔna la ni bɛn ni keleya fɔra bi PRVM ka fasoko dun limanaw bi n'i y'a jateminɛ bɛnko kuma t'a kɔnɔ wa keleya yɛrɛ t'a kɔnɔ fɛn jɛkulu kelen ɲɛmaa fila b'o la yɔrɔ fara ɲɔgɔn kan kuma tɛ foyi min ye u ka député dɔ yɛrɛ ye Usumani Sangare commune 1 la ale ka kuma la ko u ye sigi min kɛ congrès min kɛra décembre kalo tile 26 k'olu olu b'a o congrès in minɛ i n'a fɔ
maa dɔw k'olu sen bɔ parti ko la ka dɔ fusaya dɔ ye walima ka dɔ sen bɔ a la ka dɔ fusaya dɔ ye ko bureau exécutif national min ni a jirala k'a fɔ u ye olu de ka bureau kun kan ka démissionner congrès kura ka kɛ ko u ka assemblée min kɛra assemblée in na wariko min n'o bɛ parti kɔnɔna la o ma yira wa hali parti kuntilenna fɛn fɛn bɛ yen nɔ o si ma jira sɛbɛn fɛn fɛn bɛ parti kun kan n'o kan ka di politiki tɔn in denw ma limanaw a si tɛ yen ko min dira Ousmane Sangare in ka fɔ la a ko o de kɛra sababu ye u ye congrès balalen min filɛ n'u y'a kɛ sibiri tɛmɛnen k'a sigi walasa u ka se ka ɲɛmaa kura ɲini n'o tɛ u yɛrɛ bolo ɲɛmaa kɔrɔ min bɛ yen n'o ye Mahamadu Sidibe limanaw olu fɛ ɲɛmaa tɛ bi sabu bureau exécutif min n'a b'o ɲɛmaaya la o tɛ se ka kuma olu tɔgɔ la u tɛ se ka foyi kɛ o parti tɔgɔ la bi sabu u ka mandat banna u kan ka baara fɛn fɛn kɛ u m'a si yira i n'a fɔ a kan ka yira parti sariyaw b'a yira cogo min na min ye wa ko congrès yɛrɛ fana senfɛ min kɛra décembre kalo tile 26 maa tun bɛ yen k'o bɛ Sanba Kulubali ale min kɛra parti ɲɛmaa ye bi olu ma se ka don hali a waati congrès kɛyɔrɔ la ka sababu kɛ k'u bɛ Sanba Kulubali nɔfɛ limanaw a ma kɛ fanfilako ye minnu ni olu fana bɛ Sanba nɔfɛ olu nan'u ka congrès kɛ min kɛra sibiri tɛmɛnen na o la sa parti ko a bɛ nin bilama la bi ɲɛmaa fila b'a la wa a ko dun tɛ taa sariya kɔ ko a tɛna janya yɛrɛ min ye sariya ye a bɛ sɔn k'i da don parti a tɔnden ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka kuma a ko la kuma ye nin ye SD ale de ye fasiri in sɛbɛn an y'a bɔ indicateur kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni n'an tora kunnafoni in lakali la min ye l'indépendant ye ale kumana limanaw indépendant ka bi kuma la a jirala k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ an ka sariya sunba limanaw ka se ka sariya sunba yɛrɛ falen pepewu fɛn fɛn b'a kɔnɔna la ka da don a bɛɛ lajɛlen la sigi ka kɛ a kunna ka sariya sunba yɛrɛ Mali yɛrɛ bɛ troisième république de la bi n'o fɔra limanaw a bɛna fɔ ka sariya sunba yɛlɛma ka a gafe ba bɛɛ lajɛlen yɛlɛma o siɲɛ sabanan an b'o de kɛnɛ kan nka naaninan a bɛna fɔ o ɲininen don maaw fɛ minnu ni o ye fasoden jamaw ye ani fondation Twindi maaw ana a dɛmɛ jamaw ani société civile maaw olu de ye sigi dɔ kɛ limanaw atelier dɔ kɛnɛ kan atelier min n'u y'a laɲini kɛ indépendant ka kuma la 4e république kuma de b'u da a jirala k'a fɔ laɲini 53 o de ɲinina u fɛ min kan ka bila an ka sariya sunba in kɔnɔ yɔrɔ n'i ye sariya sunba in ta k'a lajɛ limanaw sariyakisɛw n'a bɛ fɔ o ma ko article o 122 o de bɛ an ka constitution kɔnɔ min taara san 1992 o la Tijani Togola ale min ye directeur exécutif fondation Twindi o ɲɛmaa ye a yɛrɛ ka fɔ la ko yɛlɛmani yɛrɛ de kan ka boloda an ka sariya sunba in kɔnɔna la limanaw k'a falen pewu walasa minnu b'a baara minnu kan ka k'a kɔnɔ jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na ka kɛɲɛ ni o ye o kan ka boloda walasa 4e république limanaw a bɛ se ka na cogo min na o la sa min ye fondation Twindi a n'a a baarakɛɲɔgɔnw a dɛmɛbaw fasoden jama limanaw laɲini minnu kɛra u fɛ a jirala k'a fɔ laɲini 11 b'a la minnu ni a jirala k'a fɔ maninfin yɛrɛ kan ka min kɛ i ka kɛta la jamana kɔnɔ n'o ye droit et devoir a jirala k'a fɔ o kuma kɛra o kan a jirala k'a fɔ fana hali jamana yɛrɛ ka yɛrɛ sɔrɔ jamana ka k'a yɛrɛ ta ye état de souveraineté limanaw ko laɲini dɔw kɛra o fana kan laɲini 10 o fana kɛra ni ye jateminɛ kɛ jamana kuntigi n'a bɛ sugandi limanaw laɲini dɔw kɛra hali a ka mandat ko kuma kɛra o fana kan a jirala k'a fɔ fana hali an ka assemblée nationale limanaw ale sigi cogoya laɲini kɛra o fana kan nin de ye laɲini baw ye hali a jirala k'a fɔ min ye haute cour de justice sariya soba min filɛ nin n'ale de bɛ ministrew ni jamanakuntigiw kiiri u ka kɛwale juguw la ko ale ka bɔ yen nɔ pewu ale yɛrɛ kuma yɛrɛ kana fɔ ani haut conseil des collectivités territoriales ale fana ka bɔ yen nɔ yɔrɔ ninnu ye jamana kolatigɛ cakɛda belebelebaw ye a jirala k'a fɔ ko u ye laɲini min fana kɛ cour des comptes limanaw u ka bila sen kan ani wasabulon kɔnɔna la wasaden dɔw bɛ a fɔ minnu ma ko sénateur ko sénat o ka bila sen kan a jirala k'a fɔ fana min ye
conseil économique social et culturel et environnemental o ka to yen nɔ o min bɛ sisan o ka to yen maka kana ko la o la a jarala k'a fɔ jamanakuntigi min n'a ma ɲɛ k'o bɛ sugandi yɔrɔ an fɛ yan sariya sunba min b'an bolo sisan jamanakuntigi bɛ sugandi a bɛ san 5 kɛ n'a diyara ye a bɛ tila k'i kanbɔ a yɛrɛ sigiyɔrɔ nɔfɛ dɔw bɛ se ka taa fo san 10 na nka a jarala k'a fɔ fondation Tuindi maaw ni a dɛmɛbaaw u ye laɲini min kɛ ko ka jamanakuntigi ka waati k'a dan san 7 ma wa o yɛrɛ la n'o tɛmɛna a t'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ o y'a bannen a ye san 7 kɛ maaw kɛra a fɛ sa maa ma k'a fɛ sa o san 7 in a na da o ma o na k'a ka jamanakuntigiya a dannen sira la o la indépendant ka kuma la a jala k'a fɔ fasoden jama kɔni ye nin laɲini ninnu kɛ wa u b'a baara yɛrɛ la a sɛbɛn a na kɛ u bɛ ka a sɛnsɛn ka taa don jamana ɲɛmaaw bolo walasa u bɛ se ka kuma ka don nataw la yanni mars kalo in yɛrɛ banni cɛ limanaw jamana camancɛ fanga ɲɛmaaw ka sigi kɛ a kunna ni baara bɛ se ka kɛ n'a ye yɔrɔ sariya sunba falɛni ko kuma n'o ye référendum ye o kuma bɛ senna an ka jamana kɔnɔna la kuma ye nin ye an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya bi kunnafoni nasira la min ye l'essor ye ale kumana faso ka fasidili sɛbɛn don limanaw a jala k'a fɔ kayikaw fɛ yen nɔ ko u ka babili filanan kayikaw y'o sɔrɔ ni babili n'o ye point limanaw k'a kɛra nisɔndiyaba de ye kayikaw bolo sabu siraba min filɛ nin n'a a bɛ kayi cɛci a jarala k'a fɔ pont kelen pewu de tun bɛ yen n'i bɛ kayi cɛci yɔrɔba de kɛmɛ ka kayi tila 2 ye a bɛ n'a fɔ Bamako bɛ cogo min na limanaw pont filanan min ni o jɔra a jarala k'a fɔ siraba min ni a bɛ kayi cɛci ka taa fo Senegal ni a sira in a matarafalen don kosɛbɛ ko pont in limanaw k'a kɛra fiɲɛ bɔda belebeleba de ye an ka marayɔrɔ fɔlɔ maaw bolo walasa maa min bɛ yen n'o ye premier ministre Muktar Wan ani ministre min bɛ an ka siraba ka kow kunna Maganfili Dabo ani gouvernement maa caman olu yɛrɛ a kɛnɛ kan ka se ka nin babili filanan in a koromokari k'a di kayikaw ma baara ka kɛ n'a ye limanaw a jala k'a fɔ babili min ye nin ye n'a a janya bɛ mètre 541 murumuru 30 o y'a a janya ye min ye a jɔ fitinin ye n'i bɛ taa pont yɛrɛ sanfɛla bonya limanaw o ye mètre 26 ye walasa baara in k'a dira cakɛda 2 ma Somafrec ani Comavec olu de ye baara in kɛ ani maa minnu bɛ baara in ɲɛdɔn kɔnɔna la Somafrec ni min ye Covec kɔnɔna la u sera ka pont in dilan limanaw k'a kɛ pont babili ye min n'a ye bɛɛ lajɛlen de wasa limanaw k'a bɛna fɔ technicien minnu ye baara in kɛ limanaw u ye a kɛ ni kɔnɔnajɛlenya yɛrɛ ye sabu pont in limanaw n'i y'a ye a cɛ ka ɲi a ye kayi yɛrɛ dugu cɛ ɲɛ kosɛbɛ min ye tani ka segin ye ka fara sɔrɔda min bɛ kayi ni m'an ka fɔ Mali ni Senegal cɛ yɔrɔ siraba in ale matarafalen don kosɛbɛ tani ka segin ko a bɛna caman de fara kan wa siraba yɛrɛ matarafalen ɲuman maaw siraba ka kasara ka caman bɔ o la limanaw ni nin kɛra kayikaw ye nisɔndiya min kɛ u y'o jira premier ministre la a kɛra min bɛ tali kɛ Kayindi min ni pont yɛrɛ a jala k'a fɔ a bɛ yen yɔrɔ ni sigida in de la min ye a jirala k'a fɔ kayikaw pont in a baara bannen premier ministre a kɛlen kɔ ka pont koromokari ani kayikaw kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ wa u y'u ka laɲiniw fɔ a ɲɛna laɲini ninnu caman bɛ yen yɔrɔ n'i ye sirako fɔ kayi ka ban limanaw i kɔni i ye dɔ de fɔ ka dɔ to yen kayikaw y'a jira k'a fɔ bi i n'a fɔ min ye u ka fasoden jama ka jɛkulu ɲɛmaaw ye Boubacar Niane ale ye kuma ta a ye ɲɛfɔli min kɛ limanaw o de k'a fɔ ko kayikaw u mago bɛ fɛn caman na bi o ye kalanso ye kalanso min ni o ye lycée kura ye o ka dilan sabu lycée min bɛ dugukolo konare limanaw kalanden ka ca ale la kosɛbɛ caman ka se ka bɔ o la a ka tila lycéew ni ɲɔgɔn cɛ hali sanfɛ kalanso université technique ninnu o laɲini fana kɛra kayika denw fɛ premier ministre a ka se ka o waleya hali a jirala k'a fɔ n'i ye kayi dugu kɔnɔna ta k'a lajɛ limanaw maaw bɛ jɛ yelen minnu na n'o ye lampadaire ninnu ye o ka dɔgɔ kosɛbɛ kayi dugu kɔnɔna la a caman bɛ yen hali n'a bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ a tiɲɛnen don olu yɛrɛ ka jateminɛ na lampadaire 400 bɛ yen bi minnu yɛrɛ tɛ ka baara kɛ olu dun u bɛ ka wari sara kuranso ye n'o ye EDM ye nka yelen tɛ kayi dugu kɔnɔna la nin ye laɲini caman ye u ye minnu kɛ
premier ministre fɛ hali Keɲaba marabolo la a jara k'a fɔ sanubola minnu bɛ yen n'u bɛ taa daragew sigi babolo sanfɛ n'o ye Faleme babolo ye limana o kɛmɛ tiɲɛniba ye bi kosɛbɛ ka ye ale n'a sigi marabolow ma u y'a jira k'a fɔ hali bagangɛrɛ minnu b'a yɔrɔ kofɔlen ninnu na premier ministre ka hakili to a la waasa nin bɛɛ ye fɛn minnu n'a kɛmɛ ka tɔɔrɔ se kayikaw ma premier ministre kɔni a ta kɛra kuma lamɛn ka layidu ta ko in ko a na kɛ wa baara a na kɛ don nataw la kayikaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na kuma in nin an ye ni kunnafoni bɔ lesɔr kɔnɔ bi sɔgɔmada in na aw bonya sɛbɛn bɛ ni o ye soir de Bamako ye limanaw ale kumana dɔwɛrɛ tɛ limanaw ko min bɛ tali kɛ ministre kɔrɔ min bɛ ni ale tun bɛ an ka sariya kunna maître Maliki Kulubali ko siga t'a la maître Maliki a bɛ sɔn ka i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ n'i ye jateminɛ kɛ ministre kɔrɔ min ye nin ni maa caman ka danaya b'a ka Mali kɔnɔna la yan maître Maliki Kulubali ni a dɔnnen don kosɛbɛ yuruguyurugu kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔna la yan waati min na yɛrɛ a sugandira ka kɛ ministre Ibrahim Bokar Keita ale ka waati la a kɛra sababu ye limanaw a tɛmɛna sira o sira fɛ yuruguyurugu kɛlɛli Maliki Kulubali y'o k'a ka baara ye o la ko jamanakuntigi kalata minnu ni olu bolodalen don an ka jamana kɔnɔna la limanaw ni a tɔ yɛrɛ man ca a bɛ n'a fɔ politikimaa minnu bɛ yen ni olu kɔngɔmanen don k'a fɔ jamanakuntigiya u bɛ fɛ ka a baara kɛ nka limanaw maa dɔw bɛ minnu dogolen don minnu bɛ sɔn ka balanako kɛ dɛ o dɔ bɛ sɔn ka kɛ Maliki Kulubali sabu cɛ min ye nin limanaw ni danaya b'a kan kosɛbɛ hali n'a sɔrɔla limanaw a ye ministeriya kɛ a ye ministeriya min kɛ n'o ye sariya ministeriya ye a ye baara damadɔw kɛ min ye maaw da la i n'a fɔ ministre caman bɛ yen limanaw a ye jalaki ta ka ɲɛsin olu ma ka sababu kɛ armée ka minan san min kɛra fo ka taa se APK ɲɛmakɔrɔ Bakari Togola yɔrɔ o yɛrɛ bɛ bolola nin waati in na Maliki Kulubali a n'a ka sɛgɛsɛgɛliw a ye jalakili caman ta ka ɲɛsin ɲɛmaa dɔw ma minnu ni o ko yɛrɛ o datugura ka sababu kɛ a baara n'a bɔra kɛnɛ kan limanaw ko b'a kɔ o la sa yɔrɔ a ye walan sɛmɛ o ko ninnu siratigɛ ninnu na min ye maître Maliki ye limanaw o de jateminɛw kɛra jamanaden dɔw wulila ka laɲini de kɛ sa k'a fɔ ko min ye maître Maliki Kulubali ye k'u na a senkɔrɔma don do u na wuli ka a dɛmɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ a dɔw yɛrɛ bɛ wulikajɔ la jamana fan bɛɛ fɛ ka se ka jɛkulu bila sen kan min ye jamanadenw ye k'u ladɔnniya k'a fɔ ko cɛ kelen min bɛ yen bi min bɛ se ka jamana lafiya don nataw la ni sariya ko kɛmɛ majɛ an ka jamana kɔnɔ k'o ye maître Maliki Kulubali limanaw ni di kuma fɔraw a bɛ maa hakili jigin mun na yɔrɔ maa caman bɛ yen olu tɔgɔw bɛ fɔ k'a fɔ ko u na kɛ jamanakuntigi ye i b'a sɔrɔ a bɛ fɔ sama don dɔ la sozani o bɛna fɔ a tigi ma k'a fɔ maître Maliki Kulubali a tɛna k'o ye maa caman kɔni bɛ ka wulikajɔ kɛ bi ka a dɛmɛ sabu a ye baara minnu kɛ a ye tɛmɛsira minnu ta a hakilila minnu b'a la n'a bɛ baara kɛ n'o ye o ye maa caman tugu a kɔ o de la limanaw n'i ye jateminɛ kɛ a ye dossier minnu wuguba yuruguyurugu la an ka jamana kɔnɔ k'a bɛ n'a fɔ politiki tɔn caman bɛ yen olu bɛ sɔn ka fara ɲɔgɔn kan ka sira d'a ɲɛ walasa a kana se ka nin jɔyɔrɔ in sɔrɔ n'a dun y'a sɔrɔ limanaw dossier ba caman b'an ka jamana kɔnɔ siga t'o la k'a n'o da kɛnɛ kan wa maaw yɛrɛ u na sɔn ka taa kiiri ɲɛma soir de Bamako de ye nin fɔ dɛ an bɛ kunnafoni bila nin kan yan ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka wale ɲuman dɔn Amadu Jalo ye kunnafoni lase aw ma min ye Musa Sanogo ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la sini gafe kuraw bɛ bɔ an bɛna olu lakali aw ye ladira kɔnɔ yanni o cɛ ala ka tile